Sherifula TV filɛ baw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛ baw an kanu baw an minnu bɛ yen k'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan karamɔgɔ Fanɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen an bi o di an kanu baw ma diɲɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye ba Mali ye lafiya ani kolosuma ani basigi Ala k'o sabati nin jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Fanɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di an ka sababu ɲuman ma fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman an ɲɛ jɔyɔrɔ a se ye de Sherif Usmane Madani Hayidara k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ bi ye le 13 juin 2026 kunu o kun ye kari ye o kun bi bɛn le 12 juin 2026 a ye taama boloda k'a kunda Côte d'Ivoire a bɛna baaraba minnu kɛ Ala ka diinɛ laseli la an b'a ɲini Ala fɛ nin cɛkɔrɔba in Ala ka kɛnɛya ani sijan Ala k'o di an n'a ma Ala k'a sabati Ala min y'a ɲuman ta o Ala ka ɲuman segi ka n'a bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ karamɔgɔ Fanɛ a bɛ dingɛba kɔnɔ bi ka bɛn le 13 juin 2026 n'Ala sɔnna a ma dingɛba kɔnɔkaw a tɛna kɛ basi ye min n'an bɛ dɛsɛ an ka société belebeleba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye société Nouveau Soleil n'i ye Nouveau Soleil fɔ dɔrɔn i hakili bɛ jigin fɛn caman na mais kɛrɛnkɛrɛnyana a ka produit minnu bɛ anw bolo yan o y'a ka Tezara de Tezara Lipton Zara n'i ko Tezara Mali kɔnɔ Mali kɔkan bɛɛ b'a dɔn Tezara Gabon Tezara Congo Kinshasa Tezara Brazzaville Tezara Sénégal Tezara Côte d'Ivoire Tezara bɛ nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min na i ko bi Mali kɔnɔ Mali kɔkan tɛ kelen min ni maliyɛnw sɔnna a ma k'u bolo ɲɛsin a ma k'a fɔ ko yɛlɛmacogo t'a la san 6 fo a bɛ san 7 mankɛ na tɛ kelen min n'a gu ma changer a ja ma changer fo dɔ de bɛ ka fara a gu kan wa tɛ kelen min ni tɔɔrɔ t'a la neri t'a la tɛ kelen min n'a tɛ foyi se mɔgɔninfin ma tɔɔrɔ la au contraire fɛn o fɛn ye galabu kɛnɛya ni farifoni fɛn o fɛn kɛ bɛ ka Tezara dilan o de ka ɲi maninfin ma o tuma an b'a ɲini Ala fɛ ni tɛ dumanba in n'o ye Tezara ye o de b'an bolo bi ni maa min gɛnna a n'a douane kura n'o ye TNS ye a tɛna kɛ basi ye min n'an bɛ dɛsɛ karamɔgɔ Fanɛ sɔɔni an bɛ taa bila forobabugu la inshallah o tuma an ka tɛmɛ ni baara ye question minnu b'an bolo ɲininkali minnu b'an bolo mɔgɔw bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama baara kɔnɔ ni Ala ka jɛ o tuma an ka tɛmɛ ni baara inshallah merci beaucoup. n b'a fɛ ka tew la sanbalaɲɔ tew la masakɛ tɛ kelen min Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ don min na i ko bi a kelen dɔrɔn don Tezara wa Tezara n'a douane kura bɛ n bolo TNS aja ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na n tɛgɛ kɔnɔ nin bɛɛ ye e kelen ta ye n'i gagné o ka di ye kosɛbɛ cɛ 5 tɔgɔ cɛ 5 min tɔgɔ bɛ daminɛ a la k'a teliya n y'a nɔgɔya i ma dɛ parce que n bɛ fɛ i ka te in sɔrɔ de bisimila a dasa kan Ablaye kelen Adama Fila Bubakar t'a la non i ye Bubakar de fɔ n kɔrɔkɛ e ni ce n ɲɛ dɔn basi kɔni t'i la n k'i douane don siran t'a la n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna tew la masakɛ tew la sanbalaɲɔ tew la gale Tezara Mali kɔnɔ Mali kɔkan tɛ kelen min bɛ an bɛ don min na i ko bi ale don Tezara nin y'a sangaramu ye a n'a douane kura bɛ n bolo TNS n b'a bɛɛ d'i ma ni fɛn o fɛn filɛ n bolo kɔnɔ n'i gɛnna n b'a bɛɛ d'i ma o ka di ye min kɛn bɛ k'i douane kamana gan i b'a dɔn wa nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ kumaden tɛ yen f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn de ye dugu ni donna a kɔnɔ kuma tɛ i tɛ kuma f'i ka bɔ dugu dɔ don n'i donna a kɔnɔ kuma tɛ yen f'i ka bɔ o ye misiri ye misiri kuma tɛ kɛ misiri kɔnɔ cɛw Ala ka siw di wɔrɔ ka bɛn n na tila ka min ta d'i ma merci beaucoup merci n kɔrɔkɛ i bɛ cogo di basi foyi t'i la i douane don min ɲininka n'i gɛnna n b'a dɔn e bɛ te min nin de ye tew la gale ye tew la sanbalaɲɔ tew la duma Tezara a sangaramu filɛ nin ye a n'a douane kura TNS i ɲɛ bɛ nin fila fɛn o fɛn na n b'a bɛɛ d'i ma n'i gɛnna o ka di ye min kɛn bɛ k'i douane kabakoya ko tiɲɛ
a bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn tɔɲɔni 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 bɛ se tiɲɛ na a bɛ se la tiɲɛ fɔla yɛrɛ yɛrɛ est ce que a bɛ tɔɲɔni kɛ yan ayi donc n karamɔgɔ i tɛmɛna kɛrɛfɛ dɔɔni cɛ wala ka sidi han Chuka n kɔrɔkɛ e ni ce n y'a dɔn baasi foyi t'i la wala baasi foyi i dɔɔni b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka tew la masakɛ d'i ma tew la sanbalaɲɔ tew la gale tezara i bɛ tezara dɔn i delila ka sangaramu min yan ma sangaramu min ma i ye tezara min i ye tezara min n bɛna dɔɔni kura fara ka to ns nin bɛɛ y'i ta ye n'i gɛnna o ka di ye muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya aja kelen alima fila asata saba asetu naani a banna merci beaucoup Chuka ngoro kana siran dɛ kana siran jumɛn n b'i ɲininka douane don n'i gɛnna n b'a fɛ ka tew la masakɛ tew la sanbalaɲɔ tezara tu kelen min mali kɔnɔ mali kɔ k'a kelen dɔrɔn don i yɛrɛ ɲɛ b'a la nin y'a sangaramu ye ani tezara douane kura dɔ bɛ yen to ns n b'a fila bɛɛ di kelen ma o ka di ye o ka di e ye wa a ka di ye kosɛbɛ n'i y'a sɔrɔ a ka di i b'i jija ko fɛn dɔ ko tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn ye fɛn kelen bɛ se tiɲɛ na n'o tɛ tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la dɛ mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na ni fɛn min ka ɲi o de bɛ se tiɲɛ na fɛn min ka ɲi o de bɛ se tiɲɛ na o ye ka jaabi ye ko ala ka siw di merci beaucoup Chuka n kɔrɔkɛ i ni ce n y'a dɔn baasi t'i la i douane b'i ɲininka n'i gɛnna tew la masakɛ bɛ n bolo tezara mali kɔnɔ mali kɔ ka te kelen min ni bɛɛ b'a dɔn n'a ka di n'a kelen dɔrɔn bɛ yen tezara don a n'a douane kura tns n bɛn'o de d'i ma o ka di ye nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma kumaden tɛ yen f'i ka bɔ o tɛ muso kɔnɔma ye muso lajɔlen o tɛ e ka mun fɔ han merci Chuka ne b'a i ni ce baasi t'i la baasi foyi tɛ i denkɛ b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna i bɛ te min nin de ye tezara ye a sangaramu filɛ nin ani tezara douane kura dɔ bɛ yen to ns n b'a fila bɛɛ d'i ma n'i gɛnna a ka di ye kosɛbɛ nin ye dugu dɔ ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn ye ka mun fɔ wa Chuka n kɔrɔkɛ i ni ce n y'a dɔn baasi t'i la baasi foyi tɛ na i douane don baasi foyi kana siran dɛ n b'i ɲininka n'i gɛnna tezara mali kɔnɔ mali kɔ ka te kelen min ni maliyɛn bɛɛ sɔgɔlen don a la ale don tezara n b'a dɔn kojugu ne yɛrɛ b'a min kojugu yɔrɔ i ka te min da a sangaramu filɛ nin a n'a douane kura dɔ bɛ yen to ns n b'a fila bɛɛ d'i ma n'i gɛnna o ka di ye ko tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn tiɲɛ tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na fɛn kelen bɛ yen o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn ye o tilennenya ye a tilennenya n'i y'a mɛn tilennenya tiɲɛtigi tɛ o tɛ ko n kɔrɔ i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ wa o laadiriya o fana tɛ i t'i miiri i bɛ t'i miiri yan ni question wɛrɛ bɛ yen o di yan question wɛrɛ min bɛ yen nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn ye n'i donna i tɛ kuma f'i ka bɔ n'i donna ayi kumaden tɛ yen f'i ka bɔ n kɔrɔ ala ka siw di merci Chuka n terikɛ i ni ce baasi t'i la n b'a fɛ ka tezara d'i ma tns ale kɔrɔkɛ don tns ye ani tezara bɛɛ kelen nin ye tezara sangaramu ye te kelen min mali kɔnɔ mali kɔ ka te ta k'ale kelen don n bɛna d'i ma n'i gɛnna o ka di ye nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o ye dugu jumɛn ye dugu dɔ n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o lahara tɛ e ka yan bila merci beaucoup merci Chuka n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a n ce n y'a dɔn baasi t'i la alhamdulillah n b'i ɲininka kana siran kana jɔrɔ i douane don n'i gɛnna
n b'a fɛ ka Tewula masakɛ d'i ma Tewula Sanbalaɲɔ Tezara ni ye Tezara Sangaramu di a n'a douane kura TNS n b'a fila bɛɛ di kelen ma o ka di ye o ka di ye i labɛn bɛ ayiwa muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya muso 5 Adamu kelen Hawa fila n'a kɔrɔ ala ka si di ma merci beaucoup Chuka Ngoro i ni ce awa n ce baasi t'i la baasi foyi tɛ n b'i ɲininka n'i gɛnna n bi Tezara Sangaramu d'i ma a n'a douane kura TNS i bɛ Tezara dɔn awɔ m'a dɔn kosɛbɛ nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ kuma tɛ yen f'i ka bɔ o dugu jumɛn ji o ye ji jukɔrɔ la de n'i donna ji jukɔrɔ i tɛ se ka kuma f'i ka bɔ o ji jukɔrɔla de i y'a sɔrɔ awɔ o don awɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun merci beaucoup a filɛ voilà taa n'o ye merci Chuka gɛrɛna dɔɔni ne tɛ kuma la de quoi baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ n na n b'a fɛ ka Tezara de d'i ma n'i gɛnna nin ye Tezara Sangaramu ye i delila ka nin ye non n delila ka ye voilà i delila ka Tezara min n delila ka min Tezara douane kura n b'o fana fara kan k'o d'i ma o ka di ye o ka di n ye trop nin ye dugu dɔ ye an k'o to yen nin ye so dɔ de ye n'i b'a da la i bɛ mɔgɔ ye mais n'i donna a kɔnɔ i tɛ maa ye o ye so jumɛn ye kaburu o tuma n'i bɛ kaburu da la i bɛ maa ye e m'a fɔ n'i donna a kɔnɔ wa n'i b'a da la i bɛ mɔgɔw ye nka n'i donna so in kɔnɔ i tɛ maa ye wa ne t'o dɔn dɛ merci beaucoup merci Chuka n kɔrɔkɛ i ni ce n b'a n ce maakɔrɔ baasi t'i la baasi tɛ i denkɛ ani douane don n'i gɛnna n b'a fɛ ka Tezara Sangaramu d'i ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tɛ kelen min bɛ yen a n'a douane kura TNS n b'a bɛɛ d'i ma o ka di ye o ka di n ye o ka di n ye nin ye so dɔ de ye n'i jɔn b'a da la i bɛ mɔgɔw ye nka n'i donna a kɔnɔ i tɛ maa ye o ye so jumɛn ye n'i b'a da la i bɛ mɔgɔw ye mais n'i b'a kɔnɔ nka n'i donna so in kɔnɔ i tɛ maa kelen y'i ɲɛna est ce que o tɛ kaburu ye kaburu o kaburu ma yɔrɔ bɛ min e ko cogo di nin ye so dɔ de ye ni i jɔlen don so in da la i bɛ maanifinw tɛmɛtɔ ye nka n'i donna so in kɔnɔ i tɛ maa ye n'i b'a kɔnɔ i tɛ maa ye nka n'i b'a da la i bɛ mɔgɔw ye n'i b'a da la i bɛ mɔgɔw ye o tɛ kaburu dɔw da ye ayi o tɛ kaburu tɛ kaburu ko in to yen a ye kaburu ko in to yen sa ka bɛn Chuka n kɔrɔ i ni ce i ka denbaya i douane don n b'i ɲininka nin de ye Tezara ka Sangaramu ye Tewula Duma Tewula Sanbalaɲɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tɛ kelen min ni maliyɛn bɛɛ b'a min ale k'o Tezara nin ye Tezara douane kura in bolo TNS n bɛna bɛɛ d'i ma n'i gagné o ka di ye kosɛbɛ ɲininkali gɛlɛn ko tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na waati se kuma se waati se jumɛn kuma se jumɛn mun bɛ kuma se tiɲɛ na mun bɛ waati se tiɲɛ na ne hakili la tiɲɛ kɔni fɛn ne tɛ se a la hali ni waati sera ni tiɲɛ bɛ yen ka ban ni waati sera tiɲɛ bɛ tɛmɛ o ayi i kuma in fɔ mun kɔni a n'a faamuya kɛ tiɲɛ a bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ s'a la o fɛn kelen ye jumɛn o kɔni waati sera o de ye waati ya o tɛ n kɔrɔ kan bɛɛ e ka taa kɛrɛfɛ Chuka i douane b'i ɲininka n'i gɛnna nin de ye Tezara ka Sangaramu ye Tezara 25 grammes o de bɛ ye mɔgɔw bolo o ye fitinin nin y'a Sangaramu ye a n'a douane kura TNS Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tɛ kelen min ɲɔgɔnna tɛ ale don n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna o ka di ye kosɛbɛ ɲininkali gɛlɛn tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la bɛɛ b'o dɔn nka fɛn kelen bɛ yen o bɛ se tiɲɛ na dɛ o fɛn kelen ye jumɛn ye tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais fɛnnin kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛnnin kelen ye jumɛn ye o ye danaya danaya jumɛn ye n'i dara mɔgɔ la quoi a t'i janfa o y'a bannen ye i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ wa o ye ne hakilina ye o tɛ Chuka n kɔrɔ e ni ce baasi t'i la i douane don n b'i ɲininka n'i gɛnna
nin ye tezara sangaramu di tezara mali kɔnɔ mali kɔ ka tezara bɛɛ b'a dɔn tu kelen min n'a ja ti changer o de don a douane kura fana filɛ bolo tu NSI ni fila bɛɛ ka di min'o de d'i ma n'i gɛnna o ka di ye ko nin ye so dɔ de ye n'i jɔlen don so in da la i bi maaninfinw ye so in kɔnɔ nka n'i donna so in kɔnɔ i ti maa kelen y'i ɲɛna o ye so jumɛn ye o tɛ kaburu ye mun kaburu ko de bɛ yan sisan n'i jɔ b'a dara i bɛ mɔgɔ ye mais n'i donna kaburu kɔnɔ i tɛ mɔgɔ ye wa cɛla n t'o jaabi kaburu ko in to yan sa cɛ k'aw kan bɛɛ merci beaucoup merci Chuka n kɔrɔkɛ e ni ce baasi t'i la i douane don n'i gɛnna nin de bɛ wele ko tezara ka sangaramu n y'a dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan bɛɛ bɛ tezara kɔni dɔn o tezara i b'a dɔn kɔni awɔ n b'a dɔn e delila k'a nɛnɛ awɔ a bannen filɛ tezara a n'a douane kura to NSI n b'a fila bɛɛ d'i ma n'i gɛnna a ka di ye ɲininkali gɛlɛn tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn tiɲɛ bɛ se fɛn bɛɛ la mais ko fɛn kelen bɛ yen k'o bɛ se tiɲɛ na o fɛn kelen ye jumɛn o barika de barika de bɛ se tiɲɛ na o de ka jaabi ye awɔ o tuma ala ka barika don an na o tɛ cɛw ka mun fɔ wa Chuka n kɔrɔkɛ e ni ce n y'a dɔn baasi kɔni t'i la n k'i douane b'i ɲininka n'i gɛnna nin de ye tezara ka sangaramu ye mali kɔnɔ mali kɔ ka tezara bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ bɛ tɛ kelen min ale don a n'a douane kura filɛ n bolo to NSI n b'a bɛɛ d'i ma i b'a kɛ soma sama ye o ka di ye i labɛn bɛ ko nin ye so dɔ de ye n'i jɔlen don so in da la i bɛ maaninfinw tɛmɛtɔ ye nka n'i donna so in kɔnɔ i ti maa kelen y'i ɲɛna o ye so jumɛn o ye bon kan bɛɛ gɔrɔ ala ka siw di merci Chuka n kɔrɔ i ni ce baasi t'i la tezara ka sangaramu filɛ nin tezara mali kɔnɔ mali kɔ ka tɛ kelen min ɲɔgɔn na tɛ ale don a n'a douane kura TNSI n kɔrɔkɛ n b'a bɛɛ d'i ma o ka di ye nin ye dugu dɔ de ye n'i jɔlen don a da la i ka jan n'a ye mais n'i donna a kɔnɔ dugu in ka jan n'i ye o dugu jumɛn kɔlɔn a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun a ye tɛgɛrɛ fɔ a kun a ye tɛgɛrɛ dasi a kun i gɛnna taa n'a bɛɛ ye Chuka n kɔrɔ i ni ce n y'a dɔn baasi kɔni t'i la alhamdulilayi i douane don n b'i ɲininka n'i gɛnna nin de ye tezara ka sangaramu ye mali kɔnɔ mali kɔ ka tɛ kelen min ni bɛɛ b'a dɔn ale don a n'a douane kura to NSI n b'a fila bɛɛ d'i ma n'i gɛnna a ka di ye i labɛn bɛ ko nin ye du dɔ de ye n'i jɔn bɛ du in da la i bɛ maaninfinw tɛmɛtɔ ye nka n'i donna a kɔnɔ i ti maa kelen y'i ɲɛna o ye du jumɛn o ye saya de ye mun saya ko kɛla yan saya de y'o ye mun y'o kɛ saya ye saya la n'i tɛ mɔgɔ si ye ni saya kɛra ka ban i tɛ mɔgɔ si ye ni saya kɛla ko dun i bɛ mɔgɔ ye cogo di ni saya kɛla n ko jama de bɛna su ta mais n'i y'u ko dun ka ban i tɛ maa si ye bilen saya tɛ a ye saya ko in to o tɛ Chuka n kɔrɔ i ni ce salamaleykum walisala baasi la i douane don n'i gɛnna n b'a fɛ ka tezara ka sangaramu de di kelen ma i bɛ taa n'a ye ani tezara douane kura to NSI o ka di ye i bɛ cɛ duuru tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ duuru min tɔgɔ bɛ daminɛ a la Ablaye kelen Chuka n kɔrɔkɛ e segu ye an segu ka damaw don n b'i ɲininka i douane don i balimakɛ don n'i gɛnna n b'a fɛ ka tezara sangaramu n b'a d'i ma mali kɔnɔ mali kɔ ka te min ɲɔgɔn na te yen a n'a douane kura TNSI min nin bɛɛ di kelen ma o ka di ye tomati bɛ wele cogo di bamanankan na segukaw fɛ yen tomati ngɔyɔ o y'a bannen a b'o de dɔn ngɔyɔ o tɛ ngɔyɔ bɛ yen o ngɔyɔ yɛrɛ bɛ yen o mais différence fitinin bɛ pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko tomati o tɛ k'an bɛn kɔrɔ e ka taa Chuka n kɔrɔ i ni ce
baasi t'i la baasi foyi tɛ na Tezara filɛ nin awɔ nin y'a sankaramu di ani TNS n b'a fila bɛɛ d'i ma n'i gagné a ka di a ka di i bɛ muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ ala i b'a teliya awa awa kelen Asta fila Chuka Ngoro e ni ce Man ce. ngirana dɔɔni ɲa dɔ basi kɔni t'i la Alhamdulillah basi ko. n b'i ɲininka i dɔɔni don n'i gɛnna n b'a fɛ ka Tezara sangaramu fila d'i ma ani Tezara dɔɔni kura dɔ bɛ yen TNS ni fila bɛɛ ko kelen jɛgɛ ni fila bɛɛ te duman ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan te min bɛɛ b'a dɔn Tezara don Awɔ ma. n bɛn'o de d'i ma Awɔ. o ka di ye Awɔ ka di. ɲininkali kelen wa a ka nɔgɔn dɛ 40 b'i wele cogo di bamanankan na 40. dɔrɔmɛ 40 Sewukaw u bɛ 40 wele cogo di Maliwari. Mali wari Chuka Sherifula TV filɛ baw an bi aw fo ka waleɲuman dɔn an filɛ baw an kanu baw an minnu bɛ yen kabi yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen an bi o di an filɛba bɛɛ ma ani an kanuba bɛɛ ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma karamɔgɔ Fanɛ Ala ka hɛrɛ an tɛ ɲina o deli kɔ Ala bolo sanga n'a waati an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o di an ma karamɔgɔ Fanɛ bi ye le 13 juin 2026 nin kun y'an ye Suguba dingɛba kɔnɔ mobili tigɛyɔrɔ la n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an bɛ na yan tuguni an bɛ foli di an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma Seyidi Sherif Usumani Manani Hayidara a bɛ taama min na Ivoirien fɛ yen Ala ka ɲuman ta ka ɲuman segin karamɔgɔ Fanɛ société belebeleba min y'an kɔkɔrɔma don nin baaraba ninnu na o de ye société Nouveau Soleil Tezara min Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Lipton Zara mayonnaise Zara o n'a ɲɔgɔnna caman Tezara bɛɛ b'a dɔn a bɛ san 7 bɔ bi te kelen min gale don Mali kɔnɔ a goût ma changé wa goût tɛna changé ale don o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu diya n'a douane kura TNS ɲininkali minnu b'an bolo dɔ jaabi la o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye an ko nin ye dugu dɔ de ye n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ hali ni kuma ka di ye i tɛ se ka kuma o jaabi tɛ dɔwɛrɛ o ye ji jukɔrɔla de ye n'i bɛ ji jukɔrɔ i tɛ kuma dɛ hali ni kuma ka di ye i tɛ se ka kuma f'i ka bɔ o de ye an ka dugu in jaabi dugu min n'i donna a kɔnɔ i tɛ kuma f'i ka bɔ o ye n'i bɛ ji jukɔrɔ maa o maa bɛ ji jukɔrɔ kuma t'i ye f'i ka na gere kan wala f'i ka bɔ ji jukɔrɔ ka na i bɛ sɔrɔ ka kuma o de y'a jaabi tuma an b'a ɲini Ala fɛ waati wɛrɛ an bɛ tɛmɛ ni question minnu b'an bolo an bɛ tɛmɛ ni o ye karamɔgɔ Fanɛ ni ce Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci beaucoup. Chuka